Senatolanta bunagun kan farafina Mali bena ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan belebele dɔ kɛnɛ kan ni juin kalo ye tile 24 ka kuncɛ juillet kalo nata tile 8 san 2023 Marokukaw fɛ yen. A senatolanta ɲɔgɔndan tɔgɔ Coupe d'Afrique des Nations des moins de 23 ans. Farafina senatolanta ɲɔgɔndan do min bɛ senatolantanaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan. CAN U23 a tako nanina do Mali degeli karamɔgɔ Aluba Dara Diallo n'a bɛ wele Konti ka fɔ la Mali ka laɲini ani jamana fɛn o fɛn bɛna ye kɛnɛ kan a bɛɛ ye kelen ye ka jɔnjɔn ta nka o la baara dɔw de bɛna waleya. A fɔlɔ ka se sɔrɔ poule ɲɔgɔndanw na. Sortir du premier tour, ka taa deuxième tour la, ka taa demi-finale la, chercher la finale, la remporter. Ɲɔgɔndan yɛrɛ waati tɔ man jan tuguni nka gɛlɛya bɛɛ degeliyɔrɔko la n'o ye ballontan terrain ye. Aluba Dara Diallo Konti. On met terrain court là, on t'a cassé à terrain sur. Comme les championnats aussi se jouent deux fois dans la semaine, puis les équipes se déplacent. La plupart des temps, équipes de déplacement, c'est vraiment compliqué. Pour le moment, on se contente de suivre les matchs. Un joueur nous visé, un peu le match là. C'est-à-dire que dans ma terrain sur, il y a un autre match comme on doit aller vers les 10 comme ça. Si les plans locaux, ils sont compétitifs, il faut qu'on oublie jouer championnat là. C'est pas un problème. On a déjà une vision sur les joueurs, ceux qui prendre aujourd'hui. On a une certaine idée sur les joueurs à prendre. La Benicola, Aluba Dara Diallo. Senatolantano togo ma dɔn halisa. En bas, quand on est au niveau des listes, sur le plan local, c'est pas un problème. Convocation si le club n'a pas de convocation, attendront. On avait une date 20 mai, c'était le dernier délai d'envoi des dates. Ok. Pour le moment, il n'y a pas de liste officielle. On attend à ce que les clubs reçoivent la convocation. Konti y'a jira ko senatolantana minnu bɛ Mali kɔ kan a caman y'u ka nali sɛbɛntiya. Hali n'a y'a sɔrɔ u ka club de bɛ yamaruya di. Un nous visé, un bɛɛ sɔrɔ, ils ont donné leur accord. Mais il reste l'accord des clubs. On sait déjà qu'il y a certains joueurs quand même, le club t'a fait couper parce que la date FIFA t'es 4 joueurs comme ça. Malheureusement pour nous, il y a quelques joueurs qui sont blessés là. Les staffs médicaux des clubs qui sont en Europe. Avec un bilan que les joueurs me beaucoup parce que les joueurs aussi expatriés commencent à venir. CAN U23 ɲina san 2023 ta Marokukaw fɛ yen. Mali ka kulu la ka fara Mali kan Egypte, Cameroun ani Niger. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka la seli don.